Alhamdulillah, Zaidu ka segini bi ka bɔ a furumuso fila ka tanyali la. Daɲɔgɔn saya ye lajarabi ye. Alahu Taala bɛ min boli furucɛ bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ dugawu de kɛ. An daɲɔgɔn kana taa ka sɔrɔ an ka hakɛ b'u fɛ. An ka yafa u ma wagati bɛɛ lajɛlen la. Wa a bɛ taa k'an minnu to yan nɔ, an ka da la k'a fɔ ko nin juru b'an bɛɛ la kelen kelen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Koya muso. Papa. Yɛrɛ fɛnɛ. Kɔrɔ baasi la. Baasi foyi tɛ na. Nana bɛ ka foli kɛ ka don. Walayi m'a mɛn. Maro asi kɔni a tɛ yan. A bɔra k'a bɛ taa sugu la. Sigi yɔrɔ. Kɔrɔ baasi. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Papa. A dun kɛra sɛgɛn. Wallahi. Ni jara kojugu. I b'a dɔn janajaw bannen kɔfɛ kumalasigiw de kɛra. O yɛrɛ de y'an tɔ yɛrɛ fana lamɛn. Papa o fana ye mun kumalasigi ye tuguni? Wallahi laada ne y'a yir'u la k'a fɔ ko du kɔnɔ muso fila ka fatu ɲɔgɔn fɛ tantɔ. An yɛrɛ an ye tile 7 saraka bɔ ni tile 3 ta bɛɛ kɛ tile ɲɔgɔn fɛ. Mais laada i b'a dɔn so laada de bɛ yen. Laada yɛrɛ yɛrɛ ko cɛ kelen muso fila ka fatu ɲɔgɔn fɛ ko ne kun kan ka ko. Ne ma ba ma bari n mɔkɛw ni n bɛnbakɛw olu ka tiɲɛ de. O de ye ne yɛrɛ lamɛn. Ne ko ma ko fɛn bɛɛ ye lajarabi de. Alahu Taala ye dɔw ka du kuturu kelen minɛ o la tile kelen. Wallahi. Nka Alahu Taala kɛ ne ka ne ka denbaya mɔgɔ fila minɛ na. N bɛ Alahu Taala fo k'a barika da. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Min ka di dalibaga masa ye a b'o de kɛ. Nin tɛ ne seko ye. Ka miiri ne ka bɔ n ka denbaya la ka na n balimamuso dɔ bolo yan n yɛrɛ dakɔnɔ dɔw ka tila ka kɛ ka n yɛrɛ minɛ. Ne bɛ bɔ o bolo yɔrɔ o yɔrɔ o bɛɛ Alahu Taala ka kɛ. Ka na ne balanen to yan maa d'a ma ne ma se ka taa n ka denbaya la yanni yan cɛ ne y'a dɔn k'a fɔ dalibaga masa bɛ ko dɔ kɔ. I b'a sɔrɔ a tun kan ka kɛ tantɔ de. Maa min tɛ jalakiya ka kɛta la kɔni a tun kan ka kɛ tantɔ de. Maa min bɛ yen an b'a fo k'a barika da. I yɛrɛ ka ne limaniya ta. An bɛɛ bɛ sa. Bilahi kullu nafsin zaa'iqatul mawt. An bɛɛ bɛ sa. Saya dara ka tila ka ɲinɛ de da. An bɛ ɲinɛ de. An ka Alahu Taala fo k'a barika da. U kɔnna an ye kiti min na Ala k'o nɔgɔya. An n'u ta jɛ min na Ala k'o nɔgɔya. Daɲɔgɔn saya ma nɔgɔ. Ba bɛ bɔ yan don min hakili b'a ka dugawu la ko karisa k'Ala k'i kisi daɲɔgɔn saya ma. K'i wulila ko kɔkɛ wuli ka t'i ko. K'i taara sɔrɔ a tɛ yen k'Ala k'an kisi o ma. Nka a tun kan ka kɛ tan de. Alahu Taala ni Yakubu ani Isufu fara u cɛ man jan ɲɔgɔn na mais mɔgɔ min kɛra sababu ye ni a bɛ se ka taa kibaruya fɔ Alahu Taala y'o minɛ san 30 ni kɔ a ma se ka bɔ dugu da fɛ. N bɛ sira da fɛ a tora munumunu na yen nɔ o dalibaga masa y'o lajarabi kelen de da n kan k'an minɛ k'an bila nin du kɔnɔ yan k'an koro i b'a fɔ ko tufani min bɛ a sansaran kɔnɔ. N ma se ka bɔ n ma se ka taa yɔrɔ si fo ka na ni lajarabi ko ba in kɛ k'an sɔrɔ. N b'a fɔ o masa o maɲi ne ma ko alhamdulilahi rabbil alamin. I yɛrɛ ka ni limaniya ta dɛ. Ka ni limaniya ta. Wa maa si tɛ se k'a lajalaki. Ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi. Ni juru b'an bɛɛ la. Bi ta ye Asu ni Mimi ta ye. An b'olu ka kasi kɛ. Nka sini an yɛrɛ ta bɛ kɛ. Nka a k'an sɔrɔ ka sɔrɔ an bɛ sira ɲuman kan. An bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a di Ala ma. N tɛ baasi ye kɔni degunnen tɛ yan dɛ. Papa komi I nana sa I sɛgɛnnen don. Sinon kuma caman bɛ n kɔnɔ ka f'i ye dɛ. E y'a fɔ e kɔni b'a dɔn ko sɛgɛn diɲɛ mumini ka kaso de f'i ka sa ni ma sa i t'i lafiya sɔrɔ koyi.
papa tiɲɛ yɛrɛ la ni nana ka muso min sɔrɔ yan n'o ye Asi ye mɔgɔya b'a la a ma juguma foyi ta ka ɲɛsin ma kabi taara a bɛ n baro a bɛ n laɲina n ka hakilina ninnu kɔ miiri-miiriba ninnu nka papa yan toli tɛ ne fɛla ko ye dɛ a man di ne ye don kelen da kelen ka to yan sabula yan tɛ ne to yɔrɔ ye ni ne bɛ sigi yɔrɔ la mɔgɔw de kan ka taa fara ne kan nka ni man kan na sigi yan dɛ yan tɛ ne sigi yɔrɔ ye yan man di ne ye ni kɔni tun bɛ se ka yɔrɔ ɲini ne bɛ taa kɛ yen sinon tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka sigi yan ko cɛ ɲuman fana tɛ n tɛ baasi furu kun y'a ka ɲɔgɔn lamɛn furu kun y'a ka hinɛ ɲɔgɔn na ye furu kun y'a ka ɲɔgɔn dakɔnɔ kuma bato ye i ye hakilina min fɔ hakilina ɲuman don wa ne yɛrɛ b'i kɔ a la o diyara n tɛ baasi ye hali n t'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ ɲini an bɛ bɔ wallahi ni daliba masa ye yɔrɔ min k'an sigi yɔrɔ ye an bɛ sigi yen ala bato tiɲɛna sisan de sa ala taala kelebatoya tiɲɛna sisan de o ye tiɲɛ musobaw tɛmɛna cɛbaw tɛmɛna n'i ye miiri i jira la ala kira n'a ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam u ye sɛgɛn min kɛ o lajɛ nin tɛ baasi ye n b'i kɔ fɔ yɔrɔ min an ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka di yɛrɛ ni n'i ko k'an ka sigi yɔrɔ min an bɛ sigi yen n'ala sɔnna ma bari foyi tɛ n bolo diɲɛ kɔnɔ bilen n'e tɛ foyi tɛ n bolo bilen n'e tɛ wa ni barika ni bonya min bɛ furu ɲɔgɔn bato la ani kɔrɔta min bɛ furumuso minɛli la n bɛ fɛ dilara ala tala ka hinɛ na k'an fara o cɛbaw kan n'ala sɔnna n'i yɛrɛ ko k'an ka sigi yɔrɔ yɔrɔ an bɛ sigi yen n tɛ baasi ye komi awa tɛ yan an bɛ taa n bɛ ci fɔ Asi ɲɛna an kɔni bɛ taa ni don min n'an seginna ka na yan bari latigɛba dɔ fana bolilen don yan nka a wagati ma se fɔlɔ an bɛ taa ni an kan ka na yan don min o don fana n'a kuma don nka bi tagali de bɛ yen mɔgɔ t'a fɔ k'i bɛ sini ko kɛ bi o ye tiɲɛ sinon a lajarabi fanga ka bon kojugu baasi t'a la n bɛ Asi kɔnɔ ni Asi nana n tɛ échanger bilen n tɛ foyi kɛ bilen mais fɛn bɛrɛ yɛrɛ tɛ n bolo yan n bɛ taa ala taala di wolo da k'a fɛrɛ o ye tiɲɛ ni yɔrɔ min kɛra an sigiyɔrɔ an bɛ sigi baasi t'a la n bɛna so kɔnɔ yanni Asi ka na awɔ bɛɛ n'i sigiyɔrɔ jɔn tɛ kɛ foyi ye dagan kɔ ni ala de ye papa bila ne ka sira kan k'a ka ne ka diɲɛlatigɛ falen a mana ko o ko kɛ ne fana bɛ tugu a kɔ o ala kelen in kama ala ko kɔni bɛ cɛ in bolo ala ko b'a bolo nka ni ala ye min na o de ka ɲi ijo male Jando nene ma hinela sa ene la te klite ka wago de kan e da la ga boya fo e sugula ta ni klila ga jomane a ni te ko ya kile ka fa ka jemi zedu probasida baswete baswetula nere fore ko kera to yen ko wallahi aw gati ka di soy aha nere mo ko melo kadi awa kadi bas sisan ɲɛnamaya ko bɛɛ ye sababu ye mɔgɔninfinya yɛrɛ ye wagati ye
alhamdulillah ere ado sambora muso fila ka janajala wallahi ala joni beni ta dundu beni ta cogodo angoni anya bla Allah tala ka minan kono bari aramadi ni malimaniya ni kunkolo ye dimi b'a fɔ ko dɔ nɔ don saya an t'o bila mɔgɔ ka lajarabi kɔnɔ an b'o daliba musakun sisan ne bɛ yan nɔ a bɛ wagati jan bɔ a bɛ n'a fɔ Ala tun ye ne minɛ ka ne bila yan banni ka kɛ nin cogo de la nka n y'a ye sa dayɛlɛ la parce que n b'a ɲini fɛ i ka yafa n ma ne ye wagati min k'i fɛ yan ne da tun ka ca n ka ko kɛtaw tun ka ca n ye Awa wele n ye ci fɔ Awa ɲɛna ne tun bɛ fɛ ka sira ɲini ne bɛ taa diɲɛ fɛ mais n b'a dɔn a mɛnna a janyana n bɛ segin ka na nka ɲɛnamaya ko bɛɛ ye wagati ye yanni an ka taa i ye duden de ye i ye dutigi de ye a ka kan ka bonya don i la n ma d'a la n'anw bɛna mɛn yan bilen ni n ka kɔɲɔmuso bɛ taa an bɛ taa diɲɛ fɛ Ala Taala y'an da min kama ale ka yala ka musoya bonya yira diɲɛ mɔgɔ la ne yɛrɛ ka yala ka cɛbaw jɔyɔrɔ yira diɲɛ na an b'an ka sira ta i yɛrɛ fana ye denmisɛn ye timinanja cɛsiri fɛ i k'i timinanja Alabato fɛ foyi dalu tɛ danfɛn foyi bolo lahara sini ni Alabato tɛ i y'a mɛn o de tun don Ala sɔnna kasi t'a la problème t'a la yɛrɛ fɛnɛ tiɲɛ sugula ta ye nka f'i ka sugulamɔgɔ bɛɛ fo f'i ka sugulamɔgɔ bɛɛ fo ne ni tɛ se ka bɛn o ni ye nin to ne bolo basi t'a la koyi an tɛ nin ko in bila dagirinda la an tɛ taa awɔ n ye sara la n ye ci fɔ n ye a kɔrɔmuso fana wele n ye bonya don ale fana kɔrɔ ɲɛnamaya kow don a bɛ yafa n ma dɛ i bɛ hakili to an nana kosɛbɛ i y'a faamu ni Ala sɔnna ma n'an bɔra yan yanni an ka yɔrɔ sɔrɔ n yɛrɛ bɛ taa n bɛ taa ci fɔ Kara ɲɛna pour que a ka da la k'a fɔ k'a muso bɛ bolo ɲuman kan denmisɛnnin sɛbɛ don a yɛrɛ fana timina ka di voilà n tɛ se ka yala ni an na yan nɔfɛ n'ale kɔni bɛ yan e ni ne ta ni muso b'a cɛ nɔfɛ fɛn fɛn mana k'a la a b'a kun nka e ka jateminɛ ni ale kelen bɛ yala la an nɔfɛ yɔrɔ dɔ la a timinagoya bɛ na wala an b'ale to yan yanni an yɛrɛ ka so sɔrɔ bari hadamadenya de don basi foyi t'a la o de tun don an tɛna an ka sigi ma nɔgɔn dɛ wagatinin kɛ ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ ni ko dɔ kɛ ne kɔni ma foyi juguman kɛ i ye n ladon ka ɲɛ i ka foyi ma se ma ni yɛlɛ ni kulonkɛ tɛ basi t'a la ko an tɛ sira ɲini i t'o di an ko minɛ o sɔn ka giriya dɛ musoya fana barika de ko ye muso kan ka barika de ɲini asi kana kasi sa asi ɲɛnamaya ko bɛɛ ye latigɛ de ɲɛnamaya ko bɛɛ ye wagati de Ala Taala tun y'a latigɛ de i ni ne ka nin wagati kɛ ɲɔgɔn kan a bila i kunna ne taara ne ma yɔrɔ ma janya ka bila ne hakili bɛ ka baara k'i kɔnɔ kana kasi ni kasira i bɛ ne yɛrɛ la kasi de b'a ye ɲɔgɔn dɔ kana kasi sa kana kasi sa si kana kasi ne bɛ taa mɛn na i y'a mɛn ko bɛɛ ye latigɛ de a bila Ala Taala ka minɛn kɔnɔ dɔrɔn si o de bɛ se k'an bɛɛ lafiya o de ka n'i sigi n tɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ i la baara kɛ ni n ka kuma fɔtaw ye dɔrɔn muso kolon n'i ma kasi dabila han n tɛ na i nɔfɛ bilen o asi an ka taa banyak ala an sɛgɛn tiɲɛ
la asi ataka saga fam abuga chugudi deli fana faraman dire la ndeni anenga di goju won tasra no ameta kini mulo fe akachala fe nganga kundo yoro soro ayo itadi angamne aya adi angamne sa adi angamne sagi mi yere be ko la ni be fe go mi o ngamba re tina so ngo ah ega la yini wuri ni be fe ga ke musu bari kanye mo ma jiye kono ka dine mine ni sebe papori ka dine ebo be gemuna aljine no fe ya Allah taala ire ya o fana te omi nga papa mi fe ga ke wala sani sara aga foko ni ala kira manto musu madoyi yam turuga si choma ya isa na koni ka Allah taala kiliwanciya warakata jiyen fana ka kanda badi mogoma ka dusukun gelen baw kulu dusukun magaya ka ke nono furu glan ka jigiyaw di ka Allah taala ka di puri Masa ita dia ngamne ay ko ga fe ibado aramadi mana ke cugu mau be do soro ka fo oiche anga karamogo do tara kalana atara kata kurana kitabu caman kalan asegine kana karamogo kama ku yeni bedo ngami kala aramadi kalana ani karamogo ke falimne ube ka tagama una na se jamakulu do la aso karamogo ke lelenu falika kala ne me ka tagama falikrefe ulu sana ku kanto ku igan nemen danga ere de ben chokroba ko I chokroba to be yele falika ka soro ndem seni be tagama la eno fe ako kiye ulu ka kuma mea go kwao utimena ka bueno kala ne yele la falika chokroba ta kama na sena una na timi jema kulu were la ako ku kulu fene go yi no ni demo gorba buya ni malangulo yere ule kuma bege kwa dem sen to be yele masukuri chokroba be ta kama la sena ako kiye ni fama ko kwao una na ubeji kina bo falika falila ngulo to kuna na sijama kulu fana ulugo kwa kun tella luma dai kun ni bagan yere mo so no fali ko langulo do tele ki siga kan ni aramadi yakalai imani ke jina take chuku aramadi me do soro bako anga do banga serala Allahu akbar nyibe ni dem siglena Allah taala ka hinena ka no ko ya konnana Allah ba mina ke cheningela bari ngela mini abu fuma ko yere ferila baba umaine ako bunya ko ni me yere bulu mai sira ka ni bo o sira inga ni melegen fitini bi ati fedo nga shini nga tafo ko o de faram na ke yere ferila papa gira la ka do kai Allah taala ire ka do be se ka kisi ka boni bema ka dakan fali chala fe utina soro bile ada bang asiral nyina ma manako أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زيد في فرمسو سيري تيرا كابو كودو لا يانينو ibiseka kuna kuli di musomani mimi masu isengena de ko segena ha entala jega sigi isi woro ni jisan mo bay wallahi ni kabako rete ni nyukon jiga sigi dugu chama chala yanta Allah taala isi masaire Allah dan ke ngai nyeben le kinyeda ha chere la
ji ala tala ka hinɛ e hakili an bɛna sigiyɔrɔ sɔrɔ min an bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ Alahu Taala min bɛ yen ni sigiyɔrɔ caman b'a bolo a tɛ foyi k'a la n'Ala sɔnna ma an ka tagama kuntala janya kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka se ka bilasiraliw kɛ hali bi an ka ko caman ye an ka se ka ko caman dilan e ɲɛ bɛ ne kɔnɔ ni sigilen na a bɛ ka kuma de o awɔ kana to ka wuli ka boli dɛ ayi o kɔni ye baroja kuma de sinon Alahu Taala bɛ kabako jumɛn kɛ bilen min bɛ bɔ i ja kan a lajɛ mɛnɛ nka ka n'i sigi f'an naga kɔrɔ a ye dakuruɲɛ kelen de ta ji la sisan i b'o kɔrɔ dɔn k'ale ye min ta sisan e ka dɔnni ani ne ka dɔnni ani maa ɲuman o maa ɲuman bɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛra barajikɛla ba fɛn fɛn ye o bɛɛ ka dɔnni fitinin de taara ka bɔ Alahu Taala ka se kɔnɔ tan e yɛrɛ k'a lajɛ ɲɛnamaya ma nɔgɔ bilen diɲɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Alahu Taala bato a tɛ foyi fara Alahu Taala ka se kan diɲɛ bɛɛ ka ba la a tɛ foyi fara a ka masaya kan o ɲuman ye min ye adamaden ka da Ala la ka sɔn Ala ye cɛbaw tɛmɛna koyi kuma dɔ la mɛ n sigi k'a miiri n bɛna kɛ olu ye wa est ce que ne bɛna olu nɔ bɔ wa Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko tɔgɔ 3 de bɛ yen cɛ bɛ kan ka min ɲini a ka fɔ k'i ka kɛ diinɛ cɛba ye ne bɛ fɛ ka kɛ Seyidina Ali ɲɔgɔn ye e dun ne bɛ fɛ ka kɛ an ba Fatumata Bintu o tuma an ka sira a tagama man di a ŋɔni ka ca wa a kalakalamisɛnnin ka ca limaniya ani timinandiya o de bɛ se ka kɛ fanga ye min b'an dɛmɛ an ka sira in kan o la an ma se an seyɔrɔ la a bɛ wajibi an ka dɔ bɔ sira la i t'a di an ka minɛ n'i sɛgɛnna a di an ka minɛ sa baasi tɛ an ka taa i b'i kɔlɔsi i sen bɛ don ji la dɛ ji ye nɛɛma ye koyi alihamudulila sabali sa kana taa sa ayi kana taa sa kana taa ba in sabali sa i delila sa i bɛ taa mun na ne jigi de ni e taara ne b'a kɛ cogo di sabali sa i delila sabali sa ni e taara ne b'a kɛ cogo di e kelen dɔrɔn ne den jigi ne jigi bɛ kɛ e kelen dɔrɔn de ni e taara sa ne b'a kɛ cogo di e kelen dɔrɔn ne bɛ ne bolo sabali sa i delila sa kana taa sabali sabali i delila sa kana taa sa ni e taara ne b'a kɛ cogo di salamaleykum aleykum salam a kɛra cogo di n balimakɛ i muso dun k'ale bɛna t'u ka so n bɛ ka deli dɛ k'a kana taa ni ba i bɛ taa ka so mun na n'i ye kɛ ne ye dɛ ne b'a to yen a ka to ka so e mun na i kan ka nin furu in sa yɛrɛ de cogo di ne m'o faamuya dɛ papa ala kama ala ka n'o kɛ papa i bɛ sɔn ka nin ka furu sa ne hakili la n'i ye mɔgɔw ye ɲɔgɔn na i b'a ɲini k'u bɛn ni nka furu sa fana papa o man ɲi dɛ ala yɛrɛ ma sɔn furu sa ma nka ni muso min n'a kamalen y'a ŋaniya siri tile 2 k'u kan k'a cɛ faga dun e ka ne faga e y'o dɔn cogo di foyi tɛ dogo daliba masa la furumuso bɛɛ kan ka tilen o de la nin furu in sanni nin ka ɲi a ma kosɛbɛ ne ba i fana y'o gɛlɛya sa dɛ ko mana gɛlɛya cogo o cogo bunahadamaden kana saya ta k'i b'a ɲɛsin bunahadamaden ɲɔgɔn ma surtout i furu cɛ o de la to Alahu Taala tun y'a latigɛ furu in ka sa n y'a faamu Alhamdulillah ne bɛ k'i taa ni min ye e bɛ sɔn ka nin kɛ ne la i yafa n ma ne fa ne yɛrɛ de b'e deli yafa ma fili bɛ bɛɛ sɔrɔ a y'a faamu ne ba n'i ka kuma mɛn aw kama ne bɛ sɔn ka yafa ma n bɛ sɔn ka n bɛ yafa ma o diyara an ye koyi a ye ɲɔgɔn minɛ furuden fila o de bɛ ɲɛnamaya diya n'i y'a mɛn jamana furu de don n'i y'a mɛn kabila furu de don n'i y'a mɛn sigida furu de don mun de ka di k'aw fila bɛnnen bɔ nin cɛ a bɛ ka min k'i la n'a man di i b'o de fɔ a ɲɛna karisa nin dabila mɛ ne y'a mara i kɔnɔ n'i ma kuma diɲɛ don o don juguya bɛ ka kɔkɔ i farikolo la ka taa fɛ o de laban bɛ na k'i bɛ dantɛmɛ wale ta k'a sɛgɛrɛ a ye ɲɔgɔn minɛ Alahu Taala ka den barikama k'aw tiɲɛ i muso ka minɛn na don n taara ne fa n'i ka muso kuma ye suteli minɛn ta f'a ka sa a tɛ den barikama wolo bilen i kana to k'i ka bange tiɲɛ kɛlɛ fitinin kama i k'i yɛrɛ minɛ i ka bɔ kamalentigɛ la n'i garisɛgɛ de diɲɛ cɛ bɛɛ cɛ la
Allah taala ye furu ne ma kini ne kayin ngombo e mana ko do cogo cogo te ko do ngate me dalba masaka aya ka minana du aka nyoko mini ron tala ne fa ini chen bara ne chana bara kuma jara ko jugo gamla tay gata akan te foi kana sigi ni nyona wara ma dona ban ama be fudu be soro